Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ ne kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kongo dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Koné ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnanko ba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Bi ye Septembre kalo tile 24 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ ka kunnafoni min ma kɔnɔ malikunafoni.net ale jabaranin kan nin y'o waati sili a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi Septembre kalo tile 22 tɛmɛnen n'o bɛnna an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sanyɛlɛma ɲɛnajɛw ma sa Malien den ba caman olu de kɔni bɔra ni ka u kunda boulevard de l'Indépendance kan ka taa laɲini an ka jamana marabagaw fɛ ko Faransi n'a ka maa minnu bi an ka jamana kɔnɔ u ka taa ka bɔ yen ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɛnna mouvement yɛrɛ wolo debout sur les remparts maaw olu fɛ. Kurikaw fe no transitaire denmisɛn dɔ ale kɔni jasora tɛnɛn tɛmɛnen maa mara fɛntigi lakodɔnbali dɔw fɛ a kɛra Septembre kalo tile 20 kɛra wagati min na sa a kɔni yɛrɛla ka fɔ ko araba ka dugu jɛ alamusa o la sa jasobaw olu kɔni ye a labila maaw ka fɔla k'a labila nɛgɛ kanɲɛ 23 o wagati u y'a labila yɔrɔ min na sa o de kɛra jinwala ale ni kuru ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 20 bɔɲɔngo u ka fɔla a ka bolimafɛn fo ka taa se a ka bolola telefɔni ma o kɔni bɛɛ tora a jasobaw olu bolo o yɔrɔ kelen fana na tuguni sa diinɛ tigilama dɔ n'o ye kerecɛnw ka pasteur dɔ ye ale fana jasora tɛnɛn tɛmɛnen maa fɛntigi dɔw olu fɛ ale fana ma se ka ye fɔlɔ. Faransi ale ni Allemagne olu fila dɔrɔn tɛ jamana ye min n'u kelen do ka bagabaga ta ka an ka jamana ni ka a sɛgɛrɛ ni wagati in na Wagner ko ale la ka sababu kɛ ko an ka jamana marabagaw bɛ fɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma ni ka o kɛ Rusilakaw olu bolo. l'Estonie ale fana y'a yira k'a fɔ k'ale ka wolomasiri tabaw bɛ an ka jamana o kɔnɔna la n'u bɛ force Barkhane maaw olu fɛ ko ni an ka jamana marabagaw kɔni y'u bolo di Wagner maaw olu masa ko olu kɔni fana bɛ u ka wolomasiri tabaw ni ka u bɔ an ka jamana o kɔnɔna la. An ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Alpha Umar Konare min n'ale an ka jamana mara san 1992 kana se san 2002 ma ni wagati na ale kɔni taara Casablancakaw olu fɛ yen nɔ Casablanca o ye Marocaw ka jamana o kɔnɔ ka sababuya kɛ a kɔni sɛbɛkɔrɔ man kɛnɛya a denkɛ ni o ye colonel Malamini Konare ka taa se a furumuso ma ni o ye Madame Adamba Konare olu kɔni dara kan ni ka taga n'a ye furakɛliyɔrɔ la ka yirɛ la ka fɔ ko a ka bana kɔni o sɛbɛkɔrɔ juguyalen do. An bɛ taa Bugunikaw fɛ yen nɔ Buguni dugu fila bɛ yen nɔ olu kɔni karila ɲɔgɔn na Digenya ale ni Sangala ni dugu fila in bɛɛ lajɛlen bɛ keleya o lamini na u kɔni karila ɲɔgɔn na sa kɛra sababu ye ka maa caman ni ka olu bɔnɛ u ni na maa caman fana bɛ yen nɔ olu joginna a kɛra Septembre kalo tile 17 tɛmɛna nin dugu kofɔlen kɔni u kɔni lɛrɛ 12 ni ka o de kɛ ɲɔgɔn na yanni lakana tigilamaw bɛ na ka na dɛmɛ don u ma.
Conseil national de transition ni o ye CNT mi yɛrɛ ni ale bɛ wasabulo o jɔyɔrɔ la ni cɛmancɛ fanga ye o kɔnɔna la u kɔni ye sariya kura ni ka o ta kunu alamisa septembre kalo tile 23 k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔni bɛna kɛlɛkɛ kalanso ni ka o dayɛlɛ an ka jamana o kɔnɔna la ni kɔni hakilina in bɔra an ka jamana marabagaw fɛ walasa an ka jamana ale bɛ se ka lakana ni ka o sɔrɔ cogo min na fo ka kalanso min ni ale bɛ maaw ni ka olu dege kɛlɛkɛ cogoyaw la ka o dayɛlɛ an ka jamana o kɔnɔna la. An ka jamana ɲamakɔrɔ n'o Ibrahim Boubacar Keita ye ale ka ministri kɔrɔ dɔ ni o ye Mahamadou Kamara ye. Mahamadou Kamara ale bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan kun fila la. Kun fɔlɔ yɛrɛ o ye jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka pankuru saniko ye fo ka taa se an ka wolomasiri tabaw olu ka minɛnw saniko o ma. A kɔni bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan ka kɛ ni ministri fila minnu ni olu fana bɛ kaso la nin wagati in na n'olu datugura utukalo tɛmɛnen o laban na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa laginɛkaw olu fɛ yen nɔ u ka fanga sugusubaw n'o ye CNRD olu kɔni nin wagati in na u ni laginɛkaw bɛ ka sigi ka kuma kunu kɔni u ni minnu sigira ka kuma o de y'u ka kɛnɛya tigilamaw ye ka taa se musow ni denmisɛnw ma hali n'o y'a sɔrɔ musow olu y'u ka jɔrɔnako yira k'a fɔ ko olu ka jamana kɔnɔ musomaninw ka bolokoli kɔni o fanga bonyalen bɛ kosɛbɛ laginɛkaw fɛ yen nɔ. Burkina Fasokaw olu fɛ yen nɔ u ye maa 10 bɔɲɔgɔnko ni ka olu minɛ ka taji feereyɔrɔ caman fana ka olu datugu ka sababuya kɛ ko yuruguyurugu fanga bonyana a kɔnɔna la a nafolo minnu yɛrɛ bɛ sɔrɔ a la sa o nafolo kofɔli ninnu k'o de bɛ ka kɛ ka karɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw ni ka olu ka musakako ni ka olu ɲɛnabɔ u ka procureur ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ni ka olu daminɛ walasa nin ko in yelen bɛ se ka sigi ale kan cogoya min na. Malikunafoni jabarani najɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi jumadon in na ni k'a da aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala man ka jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn don inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.